وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Bi ka ben denando le 1er décembre 2025 andi so jali be ban goddo leya an reka dima ko ne awa umrange anan tirki anan kanu baba no Lamin Camara ko yilimani ay an kanu ala kama islamiya bunya kama ana jara ko chamana kasra ma nyoyi to an era dimsuni kenen ka no janaba ya ma fu ka barkada ani model belajele ani yilimani kabbe yamsa kunati ani an jenyo belajele nyagatila kaw kunatila kaw kamarla kaw am be fo ka be barkada bi anana nya danga duilaya an era ka dema kono ani so jara ko sobe to kuma ngama bismillah to gren fla folia ko kanura ko am mena ka kuma am mena ka ko chaman to dan nyonje ko bi ala sona ay nyoni am ala ko kala barkada kala wor nyono mara ko foli ka nyono alhamdulillah ramo an sire hera ala kan amin allah amin bodra di sangare ko chama ga nyende allah akbar ne ko menya gana dongola nya gane nya wele ma wari dama ma sam dama enjilitu o longon sera ba ma ngon tika fongana nya dakar fujula wari tanya yo mo ki kanu isabilillah ki bonya ganna mo bonya ganna kana nyina tigi ko har ni kira kafir de yo laydu dafale o longon ni sera ba ma chogo mena nya da ana demba yaka bodra di sangare ne ko ni dore ni do cede do ni tigi do ko saya irane la de ne muso kuna fen ko nyambi avec kalo fulani ko bo ate jimi ate seli foy ay furo boya kata fo yilmane ka teme kata fo no mera lima wari duro me madama silen fili na ya galo fo kana sitwa wala amba fo ka wali nyumanda ni jani baraji ala kana sara ala kana asiro bi aljana tudasu o mo ko abille wala gati o اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا فرج وليت في أنني يا رحمن الرحيم يا شافي اللهم إنا نسألك رزقا مالك كثير إرنا مسلمين سبحان ربنا وبالعزة الحمد لله ala ka mago ɲa ka barika don an na ala kira kama sallallahu alaihi wasallam vraiment ni diyara n ye kosɛbɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ ye an ka dugawu b'a bɛɛ ye foli laban ye an fana karamɔgɔ ta ye Seyidi Sherifu Usmani Madani Aidara ala ka hɛrɛ k'ani karamɔgɔ ye ani jamiya tɔ ne bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn miiri a ka bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan ka bɛɛ barika da shukran lakum a ka mɔgɔ